sɔgɔma foli amudi an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ ana lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan ka dɔn k'a fɔ sɔgɔlima ko radio Mali la n'o radio fréquence 93.8 kunnafoni a gɔnima sanima bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ Yuru Awo Tarawele nɛgɛ kaɲɛ 7 ka taa bila kaɲɛ 8 tɛnɛ ne ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Isufa i ni sɔgɔma a b'a ni sɔgɔma ko basi tɛ an bɛ Ala fo ka barikada ka foli k'o di bɛɛ lajɛlen ma k'u ma fili koyi kɛn yɛrɛ radio sabanan ale de kunkan don siga t'a la ko dugu bila ka fisa ni ladala wele ni tiɲɛ ye kunnafoni kɛnɛ an y'a sɔrɔ i n'a fɔ an bɛ yan cogo min na don o don sɔgɔma radio fréquence 93 murumuru 8 ko bɛɛ bisimila Isufa siga t'a la radio fréquence 3 Keriba Samake fasilili sɛbɛnw ye min d'an ma an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw na nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu sele yan'an ka maa welelen bi sɔgɔmada in na Mahamadu Kida ingénieur d'aviation civile yan'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ninnu ye kunnafoni ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni dɔɔni limanaw k'u ka taasa sɔrɔ a kɔnɔ Keliba ko an ye avion sɔrɔ avion 4 Élise commissaire tɛ wa a gungun n'a ɲɛɲɛ ingénieur d'aviation civile a bɛna dɔ fɔ an y'a la ni Ala sɔnna ma ninnu na kɛ an mago ɲa fɛn ye wa ninnu na se k'an bɔ bolo la wa entretien bɛ kɛ cogo ji nafolo bunakun joli bɛ don ninnu kelen kelenw na Keriba limanaw bɛna ɲɛ sɔrɔ a la ni Ala sɔnna ma ni Ala sɔnna a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba anw ka jamanaba ye Maliba an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in ye jamana bɛ bolo la depuis 2012 dɔ kɛra san 10 bunyankun kosɛbɛ anw bɛ gɛlɛya la degun a se bɛ masaba in ye degun min b'an kan an b'a dɔn cigi jugu nkalon don kosɛbɛ jugu ka baara don jamana kɔnɔla jugu minnu bɛ yen minnu b'a kɔ kan jugu minnu bɛ yen Keriba nin ye janfa belebele de an ka jamana ma janfa in k'an sama ka bɔ a kɔnɔ a se bɛ masaba in kelen de ye Alahu Taala a k'an sama ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Ala kana anw kɛ jugu sago ye amiina yarabi nin fɔ waati bɛɛ jugu sagoya man ɲi Ala k'an kisi jugu sagoya ma jamana in bɛ se ka sama cogo min ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ a se bɛ masaba in ye a ka sutura birifani a ko jɛn an ka jamana in koyi Maliba in a ka sama ka bɔ a kɔnɔ a k'o kɛ a ka cidenba an b'o ka banki san yɛlɛma la Keriba an b'o lɔgɔkun kɔnɔ an b'o kalo kɔnɔ o kaloba in o lɔgɔkunba in a donba in ni hɔrɔnma n'a baraka Ala k'i kɔsi an ka jamana in na k'a sama ka bɔ a juguw bolo a danbe a hɔrɔnyaw jamana in dun ka fa o ka segin a ma koyi maliyɛn degelen b'o de la n'i y'a mɛn ko jatigi ɲuman Keriba ɲumanbaga ɲuman de fana b'i la siga t'o la anw ɲunnen tun don ka ɲa an ka maakɔrɔw bolo an ɲunnen tun don ka ɲa an lamɔbakɔrɔw bolo bi jamana in Ala de b'a dɔn Ala ka masaya ale de b'a dɔn jamana in a b'a kɛ cogo min Ala k'an bɔ a bonda ɲuman fɛ Ala k'o k'a kɛ Alaya kama bi donba in baraka alayhi salatu wa salam ba Awo Tarawele i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa kana Keriba Samake n bɛ n bolo bin ka sama ka bɔ n bolo ɲɛfɔlɔ bi sɔgɔmada in na fasilidi sɛbɛn an ko a ma nouvelle libération a ka bi bɔli nouvelle libération fasilidi sɛbɛn ma Mohamed Age Alu a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi Keriba anw ka Maliba kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la koyi min ye i kalo k'a fɔ minisiri garde des Sceaux n'a ka wuli ka jɔ bi ni ka taa fara ayiwa i kalo k'a fɔ jamana cakɛda minnu kan minnu bɛ ayiwa jateminɛw kɛ dunkojuguw ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ Keriba kosɛbɛ bɛ ka bɔ ka bin bi kosɛbɛ min ye Palais Kuluba ye e ko ale yɛrɛ ma fa sɛbɛn na Keriba Ala ye diɲɛ jogo don da vérificateur général Keriba Samake a n'a ka sɛbɛnw u bɛ yɛlɛnna koyi kɛ bɛ minnu kɔ Keriba ko bi a k'i n'i y'a ta k'a lajɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ maliyɛn a Keriba k'a bi ko bɛɛ kɛ bi ko in a ko bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ minisiri a y'a fɔ a da la koyi n'o ye Mahamadu Kasonge
a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ waliduna ninnu ye jamana dafiribagaw ye maa minnu ye jamana nafolow talanki jamana nafolow suɲɛ keriba hali n'a bɛɛ ma sɔrɔ i ka kɔnti la n'a bɛɛ ma sɔrɔ i bolo keriba k'i ka biyanw k'a b'i feere ko ye bien o ye mun ye i ka sɔrɔ o keriba soba minnu b'i bolo dugukoloba minnu b'i bolo foroba ninnu keriba ko a bɛɛ lajɛlen bɛ feere ko ye keriba feere k'a bi kɛ ka kɛ hali i denkɛnin ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ dako bɔrɔsi o tɔni n'o bɛ yen pati keriba a bɛ feere faso t'a dɔn jamana ka nafolo bɔ a la keriba ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko o sira na a yɛrɛ k'o kɛlen don ayiwa Laji Ibrahim Bukari Keyita n'o ye fanga tɛmɛnen a maaw k'u kɔn lafili ko ye keriba o sira ni u jɔrɔlen u bɛ wuli ka jɔ u bɛ boli la fan bɛɛ keriba bɛɛ bɛ k'i ka biɲɛ bazarde k'a bɛ feerela da sugu bɛɛ la étage jɔlen k'a ban keriba k'a bɛ ka tɛrɛmɛ da sugu bɛɛ la kosɛbɛ keriba ani forobaw kosɛbɛ a bɛ lajɛlen ko don awɔ kɛ mɔbilibaw keriba a caman yɛrɛ kɔfɔlen don ne ye koyi tile filanin na forow ni étagew a caman kɔfɔlen na ko an minnu bɛ arajo la yan k'an k'u ka forow n'u ka dugukolo kɔfɔ ne ko keriba dɔ ye i ka dɔn an bɛ na kɛ forotigi ye kosɛbɛ sɛbɛn ko keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin minisiri kofɔta ɲɛ n'o ye Mamadu Kasonge keriba ko a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw labɛn ko ye min ye batakiw ye sɛbɛnw ye k'u labɛn ɲɛnɛma sɛbɛn min hali n'i y'a feere an bɛ taa nɔfɛ keriba o kɔrɔ k'e sen bɔra la baasi tɛ ko ne sen ma o bɛ gɛn ka bɔ a la Fadili sɛbɛn ko keriba Samake a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko maa dɔ b'u ɲɛfɛ maa min n'ale ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Laji Ibrahim Bukari Keyita a ka fanga naminba dɔ ye keriba a ko ye i ka dɔn k'a fɔ opérateur économique ko ye a ko ala Allah ko Allah awɔ jamu ye la ye tɔgɔ daminɛ ye a ye o bɛ faamuya a ko min ye Allah ɲɛ keriba ko a ye nin yuruku a bɛ nin ɲɛdɔn kosɛbɛ koyi a nafolomugu ka latɛmɛ da wɛrɛw fɛ o tɛ blanchiment ye sa wa ka kɛ komi keriba ta tɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛw fɛ a ko Allah ko a fɔrilen don o la kosɛbɛ koyi a ko min ye Allah ye keriba ko a yɛrɛ bɛ ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ninnu caman wa ni immeuble ba ninnu étage belebelew foro belebelew minnu n'a bɛ feerela dasiw la jamana ka nafolo k'a yɛrɛ bɛ k'a caman san ka k'a ta ye o kɔfɛ sa n'a feere o t'o ye sa yala ale ka mugu bɛɛ bɛ taa nin na a yɛrɛ bɛ t'i da kasoba kɔnɔ a to yen keriba Samake parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko n'i y'a lajɛ bi jamana nima yɔrɔ n'o bɛ ACI ko fɔ keriba ko immeuble ba ninnu a ko a caman bɛ yen koyi keriba a bɛ ka feere da sugu bɛɛ lajɛlen na bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sɛbɛnni kɔrɔ ye n'o ye Laji Ibrahim Bukari Keyita ka daga yɛrɛ ye a ko o n'a masunu keriba ko a villa ba ninnu étage belebele ninnu yɔrɔ a n'a titre foncier keriba ko o camanba de bɛ yen nɔ minnu n'u bɛ wantɛrɛ la bi nafolomugu n'a b'i kun awa k'i k'i ɲɛsin o ma koyi keriba Samake Fadili sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye i ka dɔn k'a fɔ fanga marajugu kɔrɔ maaw ye keriba ko u bɛɛ lajɛlen u hakili de b'u kun bi ka yala koyi keriba minnu ye forobaw kɛ ka étage baw jɔ ka jɔ u denw tɔgɔ la keriba ko u bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la bi papiyew bɛ se ka yɛlɛma cogo min k'a falsifier o t'o ye sa ka ton dajuguw fɛ yaasa ale ka foro a n'a ka étage olu bɛ kisi cogo min a ko a jɔna ye jumɛn ye k'a bɔ n bolo n'i y'a bɔ i bolo papiyew t'i tɔgɔ la papiyew t'i denw tɔgɔ la kosɛbɛ keriba Samake Fadili sɛbɛn ko a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ ni opérateur économique ye n'ale ye la ye a ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi koyi sabula a bɛ yala la bi a n'a ka mobiliba a n'a ka bazɛnba a yɛrɛ bɔgɔlen kosɛbɛ keriba ka client ɲini koyi a ko n'i y'a san k'i ka dɔn
k'a bɛ minɛ i la. I ye fɛn jugu san. I ye fɛn jugu san. Walayi. Jamana ta don. Kosɛbɛ. Kɛ b'a nɔfɛ. Kiriba Sumakɛ. Isufa. Azali sɛbɛn ko. Awɔ. A ko an bɛ yɔrɔ min na i ko bi. A ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ nin waleya cɛjugu ninnu ye. Awɔ. A ko garde so k'a ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Basakiw a bɛ k'u labɛn koyi. Sɛbɛn min yɛrɛ a bɛ k'u labɛn. Awɔ. Sɛbɛn min n'i y'a san hali sini a bɛ t'i nɔfɛ fo wulu dingɛ kɔnɔ. K'a sama ka bɔ. Kosɛbɛ. Jamana ta don. Awɔ. Basiri an y'a sama ni ka bɔ nouvelle libération kɔnɔ. Awɔ. A ka bi bɔli. Kosɛbɛ. Mohamed Ag Alou. An ka foli b'a ye. Kosɛbɛ. An k'i ta. Isufa la lettre du peuple ale ka bi bɔlen bɛ n bolo kɔrɔ. A ko min ye an ka marabolo tigɛtigɛli kuraw ye olu bɛ senna a mɛnna koyi ko minnu ni halisa u tɛ ka se ka ɲɛba sɔrɔ ten nka yɔrɔ dɔw la ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka wulikajɔw ye olu y'u ka ɲɛmɔgɔya ko o sigi sen kan ka ban gouverneur ko b'o la cercle ko b'o la région ko b'o la koyi Isufa min ye a marabolo tigɛtigɛli kura ninnu ye Bamakɔ b'a la koyi n'a nana Bamakɔ yan min ye commune 3 sigibagaw ye Isufa olu ye wulikajɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen jɛkulu min ni a bɛ wele ko le collectif min ye commune 3 denmisɛnninakaw ye u diminen don dɛ u y'a yira k'a fɔ ko to kɛra olu ka yɔrɔ la min ye suguba yanfanw ye ko k'o minɛ ko k'o bɔ olu bolo ko ka taa ni o ye commune 2 fɛ Isufa nin ye kunnafoni min ni a ma bɛn commune 3 sigibagaw ma yan koyi u ye wulikajɔ kɛ octobre kalo tile 15 ka bourse du travail da la ka taa kunnafoni di kɛnɛ ko o sigi ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ka lajɛ in kun ye mun ye Isufa ko ka u kantigɛ da k'o yira an ka gouverneur la an ka ja a fɛnɛ k'a la yɛlɛ sanfɛ sariya a bɔlen mana kɛ yɔrɔ min na ka yira k'a fɔ ko commune 3 ko suguba bɛna minɛ ale la k'a di commune 2 ma jɛkulu in sa Isufa a ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Mahamadu Sidibe bolo Mahamadu Sidibe ale kɛra kɛnɛ in ɲɛmɔgɔba de ye a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye an ka ɲɛmaaw ye ni o ye autorité administrative ye ko olu kɔni u y'olu bɛɛ wele ka dugutigilakaw wele ka silamɛw wele ka dunanw wele ka dugulenw wele ka da u tulo kan k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye commune 3 k'a fɔ ko ka suguba ko k'o bɔ a ka bolo kan n'o ye centre commercial ye k'u ka lajɛ kun ye o ye a bɛ san 39 bɔ an bɛ don min na ko bi sariya laban min n'o bɔra marabolo tigɛtigɛli hukumu kɔnɔna la ko o donni bi ka jansa ko ye n'a fɔra ko tile sen kun cɛ ko kana dan kura wɛrɛ ye commune 3 la ko o ti bɛn ko ye commune 3 ko a ka to a togoya kɔrɔ la olu n'u ka jɛkulu olu fa kɛlɛ ye jɛkulu min ye ka wuli nin ye kumakan kelen min bɛ olu da bi ko ne touche pas à ma commune ko kana to n ka sigida la ko ye ni o ye sigida sabanan ye kɔni o y'a yira k'a fɔ Isufa ko u ka nin tigɛtigɛli kura in filɛ senna nin ye ko u ma se k'a ɲɛdɔn dɛ yɔrɔ min ni gɛlɛya bɛ olu da la u kan ka se olu ma nka yɔrɔ min ni gɛlɛya tɛ o de la ko fo u bɛna se olu ma tiɲɛ don u ka nin déclaration in olu kɔni bolo halisa nanzarakan na ko c'est pas officiel ko jalatigɛlenba tɛ fɔlɔ nka yanni a ka jalatigɛ olu ka centre commercial kɔni a tɛ se ka bɔ commune 3 o bolo dɛ olu kɔni kɛlen don k'a kɛ jɛkulu belebele ye jɛkulu min ni u bɛ nin lajɛ in kɛ u bɛna sɛbɛn lase gouverneur du district de Bamako ma koyi a k'a bila a kunna ko commune 3 maaw ko ne touche pas à ma commune ko mɔgɔ kana se anw ka commune ma koyi nin kɛra lajɛ belebele commune 3 kɔnɔ yan a ko kɔni a tɛna bɛn maa si ma ka sababu kɛ dugutigilakaw ni silamɛw ni denmisɛnw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Isufa u bɛɛ kumakan ye kumakan kelen ye koyi ko commune 3 ko hali ni fɛn ma fara kan ko fɛn kana bɔ a la Fasiri an y'a bɔ la lettre du peuple kɔnɔ kalanden dɔ bɛ yen ale ka sɛbɛnnikɛnɔ don an ka foli bɛ kalanden kele b'a ko kalanden a na kɛ ayiwa lolo se kasi don dɔ ye kele b'a Sumakɛ babu ɲana n bɛ n bolo yɛlɛma indépendant a ka bi bɔli kele Fasiri sɛbɛnba Abulayi Jara Jarakɛ a ko an ka taa ale bi jamana kɔrɔyanfan fɛ kele b'a Sumakɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ tubabulakaw ye n'u ka golo masirilen tabaw n'o ye Faransi ye a k'u ka bɔli min n'a fɔra k'a fɔ yɛlɛma yɛlɛma o bɛna bolo da min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ barikani ye ka ayiwa a kɔfɛgɛya dɔɔni a ka cɛdenw kɛlɛba ni k'u cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a ko baara in k'a bɛ senna koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 13 ye nin waleya a daminɛna Kidali a n'a lamini na ni ka u ka bagajiw cɛ ni ka
boy a ko amero mine ko bi a y'a sɔrɔ dasanu mana ko ye min ye kalo k'a fɔ tesaliti ye keriba ko min ye i kalo k'a fɔ camion 110 bɔɲɔgɔnko o ka taa se blendew caman ma min ye conteneurs ye o bɛ 100 i kalo k'a fɔ 140 bɔɲɔgɔnko ani i kalo k'a fɔ o conteneur kelen kelen na i ka dɔn 100 tonnes don ko ye keriba samake a k'u y'u ka minɛnw cɛ min ye tesaliti ye a ka wa wɛrɛ ko ye tesaliti ni k'ale bila keriba samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɔ tesaliti a fana bɛna kɛ komi kidali bɛ cogo min min ye minisima ye ka taa se mali jamana an ka golo masile sabaw n'a bɛ f'o ma ko faama ka taa se olu ma keriba ko aw ka minɛn filaw bolo ko ye ɔ aw ka dugu filaw bolo a y'aw ka dugu ta n'o y'a ta k'a lajɛ a ko min ye barikani ye keriba a golo masile sabaw ɔ n'o bɛ tubabulakaw faransilakaw ko fɔ keriba k'u ye minɛn cɛ ka bɔ tesaliti fana ko ye awɔ ka i kɔ da sigi i ɲɛda sa min ye kalo k'a fɔ frontière 3 ɔ n'o min ko fɔra u bolo k'a fɔ u bɛna walankata o frontière 3 la keriba k'u y'u kun da o kan a bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye i kalo k'a fɔ minisima ye ka taa se an ka golo masilen sabaw ma keriba min ye soldat ayiwa i kalo k'a fɔ 400 soldat fama ngolu bɛ kidali kama o bɛna tila tuguni wa keriba an bɔra ka maaw tɛ nin lajɛ wa kosɛbɛ n'an dɛmɛ k'an ka wara fa a wara kun kan ka kɛ kunkolo b'i bolo dɛ keriba ale bi o 400 soldat n'o bɛ maa 400 kofɔ ɔ faamaw ka côté la keriba k'olu na walankata ni ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ u fara fila ye ko ye dɔ ka to kidal wa dɔ ka ta tesaliti a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye force G5 Sahel ye keriba ko o maa minnu bɛ yen keriba o ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ takuba k'o na kɛ renfort ye ko ye min n'a bɛ se ka tesaliti fana ale lakana bi awa yaasa jamanadenw bɛ se na min ɲɛ keriba bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ min na bi o de administration ale bɛ se ka taa yen cogo min ye jamana ka administration ye ko ye ɔ jamana ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ cakɛbolo keriba ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'u yɔrɔ sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na joona joona awa o bɛ maaw hakili sigi o bɛ jamanadenw o bɛ danaya kurakura awa jamanadenw ni nin kɛwale ninnu cɛ sinon ko n'i y'a ta k'a lajɛ keriba ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi awa ninnu ka wuli ka bɔ tesaliti keriba an tun b'a kuma fɔ k'a fɔ kuma caman i b'a fɔ mais n'a kɛra kɛnɛ kan keriba k'i bɛ jɔrɔ koyi a ko a jɔrɔ bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ duguma ninnu na bi koyi ka fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ ka golo masilen sabaw ye o keriba olu ma ye a yɔrɔ la halisa fɔlɔ koyi sabula keriba i ka dɔn k'a fɔ wulili min n'a kɛra tubabuw bolo bi yɔrɔ minnu kɔfɔlen ninnu k'olu yɔrɔ ninnu bila keriba ko a kɛcogo a tɛ ka kɛ dugudenw sago ye koyi sabula a ka d'an ye cogo min n'u y'u kɔlɔ yɔrɔ min na an k'an ka golo masilen sabaw ye camion min bɛ bɔ n'u ye o ɲɔgɔn camion ka don n'o kɛra maaw hakili tɛ sigi wa o tɛ ka k'a ko la koyi ɔ keriba b'u ka minɛnw cɛ dɔrɔn ni ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ bila a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kidali kɔfɛ tesaliti kɔfɛ a ko labɛnw bɛ senna koyi min ye tɔnbɔkutu fana ye keriba komi a fɔra cogo min na k'a kɛ ten tɔnbɔkutu o fana bɛna lankolonya ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nin golo masilen saba kofɔta ninnu bolo koyi n'o ye barikani ye keriba k'olu yɛrɛ ka wulikajɔ ye mun ye bi keriba min ye i ka dɔn k'a fɔ barikani keriba k'u walankata a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko fɛn min ye maa 2000 maa 500 fo ka taa se maa 3000 ma keriba ko o bɛna o maaw don koyi a ko a maa kɛ cogo cogo min ye maa 100 ɲɔgɔn barikani na tubabuw ka golo masilen saba ye maa 100 keriba ko o natɔ ye ka yiraliw kɛ ayiwa makura nataw la o ka ko minnu n'olu bɛ sɛnɛ sa keriba ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'o walankata k'o yira u la a ko mɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ golo masilen sabaw ye n'o ye dɛmɛbagajɛkulu ka golo masilen sabaw ye o faransi talen kɔfɛ a ko sikasi t'a la koyi min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛw ye ka taa se alimaɲi ni amerikiw ma keriba ani danimariki keriba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ninnu kan kana fara min y'an ka golo masilen sabaw kan k'a bɛ fɔ o de ma sa ko i ka dɔn k'a fɔ opération conjointe n'o o kan ka kɛ ni jamana wɛrɛ golo masilen saba ni an taw ye ka lakanaliw ka sinsin awa gɛlɛya kana yala a ko o dugu minnu kofɔla olu bolo n'o ye Grande Bretagne ye Suède
ani Slovaquie Italie ani Danemark a kɛlen ko o maaw kan kana dɛ a ko mais k'u ma ye fɔlɔ affaire à suivre kosɛbɛ n'a dɔn Faransi fana a sen dalen b'o fana kan kɔni affaire à suivre kosɛbɛ awɔ an n'a ɲɛfɔ kosɛbɛ awɔ n y'a sama ni ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔlen Ablaye Jara an ka foli b'a ye kosɛbɛ Akita Isufa la lettre du peuple a bɛ n bolokɔrɔ yan tuguni an b'an kunda denmisɛnnakaw ka bunakun kan walima an balakaw ani mansaw yɛrɛ sa kɛ min ye u ka fura min bɛ yen ni ale bɛ wele ko tramadol ka fara fɛn wɛrɛ kan ni denmisɛnninw b'ale ta sisan ko shisha Isufa kɔlɔlɔba de bɛ ninnu na jamana kɔnɔ. La lettre du peuple Isufa a y'a da tu tramadol ani shisha la bi a y'a yira k'a fɔ ko ninnu ye fɛn ye fɛn minnu ni olu ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ ko kɔlɔlɔ b'a la ayiwa tramadol Isufa ale ye fura min ni ale dilannen don a mɛnna n'i y'a jateminɛ a dilanni ni bi cɛ a bɛ san 51 bɔ ka sababu kɛ kabini san 1970 tramadol ni ale dilannen don yɛlɛmacogo de bɛ se ka sɔrɔ a la nka an bɛ don min na i ko bi Isufa a kɛlen don kɔlɔlɔba ye a kɛlen don ka dankari kɛ an ka adamadenya la bi ale fura min ni ale dabɔra min kama Isufa o ye ka dimi ta ka bɔ mɔgɔ kan nka an bɛ don min na i ko bi a kɛlen don gɛlɛya minɛn kɔnɔ cogo min na ka yira k'a fɔ ko a ta cogo wɛrɛw yelen don a la ni a bɛ se ka mɔgɔ bɔ i cogo la cikɛlaw bɛ k'a ta ka sɔrɔ u man k'a ta dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko a bɛ dimi ta ka bɔ olu kan wa a bɛ olu dɛmɛ baara la Isufa nin ye gɛlɛya min n'a bɛ jamana kɔ la bi nin ye gɛlɛya min ni a kɛlen don k'an ka denmisɛnninnakaw sifinnakaw k'u mago sa bi fataw ka ca o la bi banabagatɔw ka ca o la banabagatɔ suguya wɛrɛw ka ca o la bi Isufa dɔw yɛrɛ kɛra tilennamɔgɔw ye tramadol n'i y'ale jateminɛ an bɛ don min na i ko bi tɔgɔ caman de bɛ ale la a dilancogo caman bɛ yen dɔw bɛ a dilancogo dɔ bɛ yen o bɛ wele ko nobiligan dilancogo dɔ bɛ yen n'o kɛra o bɛ wele ko tiparol dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko tapalgique ani tradolan ani tramal ani ultram ani exprime ninnu mana kɛ fura kan Isufa ninnu bɛɛ tramadol kunda fura ye fura min ni ale yamaruyara kabini san 1970 a kɛra Allemagne jamana kan olu ka fura dilan usine ba dɔ bɛ yen nka an bɛ don min na i ko bi Isufa ale fura in ale nana ka na ta an fɛ yan bi ka sɔrɔ a man kan ka ta an fɛ ten fura min don mɔgɔ si man kan ka san i kun fɛ i ka kan ka san pharmacie na o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ y'a sɛbɛn ka di i ma nka a bɛ ka feere an ka faso fan bɛɛ de la bi wa a fɔlen don ko o de man kan ka sababuya kɛ Isufa ale kɛra fura min a dilanna jamana caman fɛ an bɛ don min na i ko bi Fatiri y'a da se Hindu jamana kan ani Chine jamana olu de b'a dilan k'a bila ka taa Nigeria wa n'a taara Nigeria olu fana bɛ se ka togoya wɛrɛw ɲɛɲini a la k'i kunda n'a ye Benin kan Laginɛ Konakiri ninnu fo ka na i senfa ka don Maliba kɔnɔ yan an bɛ don min na i ko bi Maliba kɔnɔ a kɛlen don ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ Isufa n'i y'a jateminɛ san 2000 ani san 14 wagati Isufa tramadol bi a bɛ minɛli ko dama min kɛ an ka douaniers n'an ka faama tɔw fɛ Isufa o tun bi t'i jɔ san o san tɔni 17 na o kɛra san 2000 ani san 14 nka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko san 2000 ani san 17 bɛ ban tuma min na tramadol tɔni hakɛya min bɛ minɛ san o san ko a bɛ t'i jɔ tɔni 170 na dɔ farala kan sa 2014 la tɔni 17 o de tun bɛ minɛ san o san 2014 la 2017 la tɔni 170 a bɛ ka cɛ kana cogo min na a bɛ ka cɛ kana ten wa Isufa ko a bɛ ka cɛ kana cogo min na a bɛ ka cɛ kana ten wa a bɛ ka kunun cogo min na a bɛ ka kunun ten denmisɛnninw bannen don baara ma bi denmisɛnninw de bɛ ka ta bi ka ta san 12 ka na san 15 la ka yɛlɛ Isufa olu de bɛ k'u ta kɛ ni ka tramadol k'a kunun ten ko sɛ bɛ ɲɔkisɛ kunun na cogo min na wa a bɛ ka dankari u ka maaya la cogo min na a bɛ ka dankari u ka maaya la ten wa a tor'o la sa Isufa baarakɛla caman de b'a ta
dɔw b'a fɔ k'a bɛ olu dɛmɛ baara la n'i taara an ka sanubɔ yɔrɔw la olu bɛ wele ko orpailleurs olu bɛ k'a ta ten k'i m'a ye ko a caman tɛ ka si sɔrɔ u bɛ bɔ sanubɔyɔrɔ la dɔrɔn u bɛ na dɔrɔn u b'u ta ka sa a bɛ fɔ ko baara sɛgɛn don baara sɛgɛn tɛ dɛ Isufa tramadol a ta ko juguya o de don an ka parantilakaw sotarama chauffeur taximanu bolifɛn bolila fɛn fɛn Isufa ko ni olu bɛ Bamakɔ yan bi Maliba in kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko olu ni maçon ni ouvrier ko nin bɛɛ de bɛ tramadol ta bi Fasiri y'a fɔ cogo min na ko lamɛnni dɔrɔn tɛ dɛ Isufa ko k'a ye k'a lakari o de don o de kosɔn tramadol a kɛlen don ka tiɲɛni kɛ an ka fasoba in kɔnɔ cogo min na ko fɔ a ka fɔ Fasiri kɔnɔ bi k'a jɛya kosɛbɛ ko ye ta togoya caman weleli togo caman de b'a la hali n'i kɛra policier walima n'i kɛra douanier ye e bɛ t'i jɔ tramadol feerela kɛrɛfɛ a bɛ san i ɲɛna e tɛ bɔ a kalama ka sababu kɛ o t'a fɔ ko tramadol tɔgɔ caman b'a la ko n'u ko i ɲɛna don min na ko 120 Isufa k'a tigi minɛ dɛ tramadol kɔ don n'u ko tango tra moltra tramol tika Isufa ko ninnu kɔni nin bɛɛ de ye tramadol tɔgɔ ye k'a san i jɔlen ɲɛna wa i kana bɔ a kalama k'a sannen don dɔw b'a kɛ boisson sigaroma la dɔw b'a kɛ café la dɔw yɛrɛ b'a kɛ hali boisson alcool bɛ boisson min na dɔw b'a kɛ o la dɔw bɛ jɛ k'a ta Isufa dɔw bɛ tramadol dɔw b'a ta u kelenna gɛlɛya min b'a la bi maa caman bɛ yen bi olu tɛ magɛrɛla maa la tramadol kɛlen don ka u ka maaya don galama la olu t'i kɛ maa ye bilen a kɛlen don ka dɔw bila kɛlɛ jalantigɛ la Isufa a kɛlen don ka dɔw bila suɲɛli la n'i minɛna i bɛ ci k'i ci tilikɛlaw bɛ sɛgɛ i tili la u b'i bila k'i sara ka sɔrɔ tramadol b'i kan a bɛ taa dɔrɔn a bɛ wuli ka kɛnɛ minɛ Isufa i b'i to la sa Isufa a bɛ ka fa don dɔw la a bɛ ka dɔw bila delenganya la ko ye o de kosɔn Isufa min ye tramadol ye la lettre du peuple a sɛbɛkɔrɔ kumana kan bi ale ni Sisha ni maa min b'a fɛ a b'a fɛ ale ka kamalenya ka dafa bi a f'i k'i sigi i fa ka da la ni Sisha ye i fa fɛnɛ bɛ bɔ ka i lajɛ ka yira k'a fɔ ko ale denkɛ kɔni k'a b'a ko kan bi dɛ ka sɔrɔ a bɛ k'a yɛrɛ si tigɛ ko ye fɛn min bɛ kɛ Sisha in ji la dɔw bɛ gulɔ k'a ji la wa Sisha yɛrɛ ye taba ye taba min ni ale bɛ mɔgɔ biɲɛ tiɲɛ i kɔnɔ a b'i fugonfugon tiɲɛ i kɔnɔ o hukumu kɔnɔ la sa Isufa Fasiri a y'a da se nin ma kɔlɔlɔ min b'a la a tɛ ban fɔ la an ye nin sɔrɔ la lettre du peuple ale ka bi bɔlen kɔnɔ Isufa Kone Jean Goyita ale ka laseli don babu ɲana Keriba Sisha ko in an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ ka denmisɛnninw silatunu bi dɛ wallahi ne ma dɔn u yɛrɛ t'a dɔn de wa u b'a dɔn baramɔgɔw fana b'u sigilen da la o mini na u tɛ kuma u la kosɛbɛ kosɛbɛ u kɛ mɛ k'a don somɔgɔw kun ma ko a tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la ka sɔrɔ a bɛ ta tiɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Keriba Ala k'an kisi diɲɛ laban den ninnu Ala k'an kisi don ko in Ala ka jamana in sutura a bolo fɔ waati bɛɛ Keriba Sumakɛ Fasili sɛbɛ n bɛ to a kɔnɔ indépendant a ka bi bɔlen Fasili sɛbɛ ma Musa Sayon Kamara a ko an ka taa Altir la Altir n'ale bɛ jɛkulu ko fɔ jɛkulu minnu n'u ko ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ transition intelligente et reçue Keriba Sumakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi a ko min ye alliance pour une transition intelligente et reçue Altir a ko a ye communiqué bɔ ka bin ko in ko démocratie o tɛ transition yɛrɛ kɔkɔlonbaw ye sa Keriba Sumakɛ a ko n'ale ɲamaya bi n'a bɛ Yunuso Ame Diko bolo Keriba k'u ka hakili jagabɔw la u ka batakiw kɔnɔ u y'a bɔ ka bin k'a fɔ an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ camancɛ fanga ye Keriba k'u bɛ ayiwa wulikajɔ min na bi a ko ka dɔ fara transition kan a ko fɛn minnu dogolen b'a kɔrɔ Keriba k'olu ɲɛ ta u y'o ye bi ko in u y'o ye wa u y'a dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Yunus Ame Diko a n'a ka jɛkulu Keriba Sumakɛ a ko an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ transition ye awa ko min ni a ye kalo 13 bɔ ɲɔgɔn ko kalo 13 ani tile 13 Keriba n'o kɛra bi n'an bɛ se k'a fɔ ko ayiwa transition yɛrɛ tɔ sigiko 100 a ko a tɛ mugan bɔ tuguni ko ye sabula 80 o jenina ka bɔ a la
80% keriba ku yo jeni ko ban o jeni na muna keriba mi jamana ye bi administration jamana ay way kalo ka fo a chake daw ko ka abeke kagitigu ye kakization ale to ko ngura fo de ko ka beke kagitigu ye ko sebe ko ma sele tabo yo o keriba transition ale me kumba ko sebe ali bi nomination bi miye ikalo ka fo yunuzo ame digwe ako ame romene ko bi miye ikalo ka fo jamanje vanga geriba ko amanka mesena abe mela kada kuminga odiye aywa aina amun jela ka warafa ayina anga aramase alizagwe anga che geriba okoson bi ako miye ikalo ka fo jamana achakeda uye jamana akuluma baw ko bela jeleme ka yelema halibi kake kagetigu de koy minye kalo ka fo golo masin tabaw keriba obe ku sagota fanga la koy fanga yoro min kadi minye keriba obi blaka tayi akwan lumero mne ko bi jamana mero mne ko bi keriba ko gela min be ko bela jele nyabala koy agela folo folo lakana balia o question ko be chuko ji muna nyesinte ka ko o mabbi keriba minye ikalo ka fo transition kon la no be chamante sango ko fo keriba ko ni alta kalaje ako miye ikalo ka fo jamana mara baw keriba jamana cherté de la vie gele min be mbi sugu tese ka jo saninte age sugu kono keriba ko muna ute kuma uka utese ka wuli ka jo ke to jumena jamana de umbe la fia solo koy keriba samage ako miye ikalo ka fo la sécurité keriba nobe lakana ko fo keriba o ko lonu lo gala mala wa inyeshite ka solo la ako miye bi ikalo ka fo jamana chagada kelengel na bela jele wa anyama ya so keriba samake ko wuli ka jobe min la bi bolo maselen tabaw buse ka solution chuko mi keriba munu nye ikalo ka fo laji ibrahim magar ke ta akafanga ko labbi ngoy uti kalo kle ta ani jegin sambafla ani samuga ko luka bi keriba o ka laɲini tɛ foyi ye transition a bɛ se ka mɛn cogo min olu bɛ se ka mɛn fanga la cogo min keriba k'u ye maa sɔrɔ u yɛrɛ la maa min n'o b'u kɔkɔrɔma don o la kosɛbɛ koyi o de ye kalo k'a fɔ premier ministre Jokal Kukala Mayiga o ka wuli ka jɔ bi keriba k'o bɛ ka golo masilen tabaw awa k'olu de appuyer kosɛbɛ koyi keriba ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi premier ministre ale ka wale kan ka kɛ mun ye keriba o de ye jamana in bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ keriba ko a ɲɛsin olu ɲɛtɛ ka sin olu ma koyi wa golo masilen taba minnu fanga b'u bolo a ka di olu ye cogo min keriba ko a b'o o waleya de la bi a tɛ jamana ka waleya la koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko transition n'o ye camancɛ fanga ko fɔ keriba ko ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ma tɛ nin da kan koyi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛbagajɛkulu ye keriba bɛɛ lajɛlen y'a fɔ de koyi an bɛ yɔrɔ min na ko bi camancɛ fanga a ka waati kɛ a k'i ta waati min n'o dira ma o de ye kalo 18 kalo 18 keriba k'o bɛɛ lajɛlen kɛra bi olu masilen ta baw olu bɛ se ka walankata fanga kɔnɔ cogo min fanga bɛɛ bɛ k'u ta cogo min bi kɔni k'a bɛ se k'a fɔ u posera o jamana bɛ u y'a bɛɛ minɛ sa ka mara bɛ se yɔrɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ma keriba Sumakɛ parce que sɛbɛn ko a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin rapport nin ye awa n'ale y'a bɔ ka bin keriba ko transition awa jamanadenw ɲɛkɔrɔ jamana ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw sigira k'u bolo bila sɛbɛn min na a ko sɛbɛn n'o kɛra ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ président Bandaw awa Mukutari Wade ale ka waati la premier ministre keriba k'o sɛbɛn de y'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilina faralen ɲɔgɔn kan k'a yira diɲɛ mala koyi a ko min ye nin camancɛ fanga ye kalo 18 wa k'i k'a dɔn k'a fɔ min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi sigi ye transition kɔfɛ président démocratiquement élu keriba ko o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka bɛn awa i k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 27 ma bi a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye Jokal Kukala Mayiga n'ale bɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ golo masilen tabaw ka baara de la keriba ko a dɛsɛlen don ka calendrier bɔ koyi calendrier min ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ bolo bɛ ko la k'a dɔn cigi k'a fɔ élection bɛɛ lajɛlen élection générale a bɛɛ lajɛlen a na se ka kɛ ka bɛn ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 20
ani wolonfila san 2000 ani san 22 ma kiriba ko a bannen de don ko in sinon a seba ye k'a kɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ jamanaden jamana in kɔnɔ bi fanga bɛ jamana in na cogo min jamana in denw na cogo min u ka jamana kanu bɛ cogo min kiriba k'olu ka wuli ka jɔ joona joona ka nin ko in k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn a ma ka kɛ jamanadenw sago ye k'o bɛ se ka kɛ ko ye mais k'i k'a dɔn k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga awa a dogolen bɛ fɛn min kɔfɛ o de ye i k'a dɔn k'a fɔ Golo Maselen Tabɔ ka kuma ye ko ye transition a kana ban an ka taa n'a ye an ka taa n'a ye kiriba sɔrɔ parce que le sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o babuba ye mun ye Sogɛli Kokala Mayiga a n'a nɔfɛmaw u ninnu dalaminɛ yɔrɔ kɛ jumɛn ye sisan assise nationale de la refondation kiriba Samakɛ o assise nationale min n'o bɛ kofɔ la a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa minnu ko ko lakanabaliya k'o kosɔn élection tɛ se ka kɛ jamana fantan naani o kuma la min ye assise nationale ye ni Sogɛli Kokala Mayiga n'a yɛrɛ y'a fɔ kiriba Samakɛ k'o bɛ kɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na n'o bɛ se ka kɛ cogo min na jamana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na munna élection tɛ se ka kɛ kosɛbɛ ɲininkali tɔ min ko ban don ban don sinon k'a fɔ ko n tɛ se ka kɛ o tɛ k'a fɔ ko maliyɛnw ka capacité t'u la ka kɛ k'o tɛ se ka kɛ kiriba k'a bɛ kɔsegin bolo da parce que le sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ 2013 a ko nin waleya kelen kɔnɔna la élection a kɛra jamana in kɔnɔ kalasa kɛra jamana fantan Mali min la hali Kidali ba kɛra yen jaabiw sɔrɔla la fana jaabi ɲuman sɔrɔla la o de kɛra ni Laji Ibrahima Bɔkɛ ka n'a ye fanga la kosɛbɛ ko o waati lakana tun ka gɛlɛn ni bi ta ye kiriba a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Altire a ɲɛmayaso a ko Sogɛli Kokala Mayiga a ka wuli ka jɔ a kan ka kɛ mun fɔlɔw ye kiriba Samakɛ o de i ka dɔn k'a fɔ lafiya a bɛna jamana kɔnɔ cogo min le front social kiriba ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi min ye i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ye école ko bunakun école ta ale ɲɛ bɔra kaba ale kumaw bɛ sen na wa waatiw bɛ ka boli ka se yala a na se ka kɛ wa o hami ka kan ka kan na min ye a tɔgɔ di santé kɛnɛya kiriba Samakɛ o ɲinɛ kɛra olu bɛɛ ko koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi transport yɛrɛ hali jamana in kɔnɔ k'o ka gɛlɛn a ko éducation fondamentale kiriba k'o ka gɛlɛn bi kosɛbɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sogɛli Kokala Mayiga M5 RP kɔnɔ u yɛrɛ kɛlɛ minnu kɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ article 39 nɔfɛ o kuma o bɛ sen na o ma se ka ɲɛnabɔ a bolo halisa min ye enseignement supérieur ye kiriba k'olu fana ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ préavis de grève bolo dalen don ninnu bɛɛ ye ko ye bi an bɛ ɲinɛ la minnu kɔ k'an hakili b'u kɔ ka kɛ komi ko tɛ k'an ɲɛsin mun ma assise nationale de la refondation organe unique élection kiriba a ko belebelew bɛ yen koyi ko belebelew bɛ yen bi jamana kan k'i ɲɛsin fɛn ma Fasili an y'a sama ni ka bɔ indépendant kɔnɔ Fasili sɛbɛnba Musa Sayɔn Kamara an ka foli b'a ye a k'i ta Musa Kone ale kumana la lettre du peuple kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye Adema PAJJ ye n'o ye parti politique ye an ka jamana in kɔnɔ n'a dɔnnen don maa caman fɛ Isufa ko ko ta wulila forobamugu la yen koyi ka sababu kɛ u ka ɲɛmɔgɔya kɛlɛ o tun bɛ senna koyi ɲɛmɔgɔya ɲini o bolo dara k'o don dɔgɔda k'o don se koyi Isufa wa sara a dira sara cɛbaga ma koyi ɲɛmaya a sama-samali o tun bɛ cɛmɔgɔ Sangare ale ni Marumanta Jara olu de ni ɲɔgɔn cɛ Isufa u taara kalafili de la u ni ɲɔgɔn cɛ koyi kalafili in kɔnɔna la sa n'i y'a jateminɛ cɛmɔgɔ Sangare a y'a ka dulɔkinin kɔ jɔ maaw la koyi a sababu kɛ a tun ni dalen don walasa a ka kɛ Adema président ye tuguni Isufa a bolo y'a jɛn ni congrès kɔnɔna la min ye Marumanta Jara ye Marumanta Jara n'i y'a jateminɛ ale ye an ka CNT tɔnden dɔ ye ale bɛ CND ka jɛkulu kɔnɔ Marumanta Jara ale nana cɛmɔgɔ Sangare ale nana a dato a la koyi fɔ ka taa se ka ɲɛmɔgɔya k'o sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi cɛmɔgɔ Sangare a ye wulikajɔw caman kɛ yanni nin don bɛ se Isufa walasa ale bɛ se ka kɛ nin ko in ye nka a ma se ka ɲɛ sɔrɔ n'i ye baara ninnu tagabolo jateminɛ cɛmɔgɔ Sangare ale tɔgɔ man di jamana in kɔnɔ bi ka sababu kɛ a tɔgɔ bɛ ko caman na i janko an ka avion ko minnu bɛ sen na nin ye avion ko min ni Sumele Bube Mayiga ni maa caman bɛ kaso la bi in na Isufa cɛmɔgɔ Sangare ale tɔgɔ bɛ nin kow la
dɔw ko a nɔ ka kan ka minɛ ka sababu kɛ fiɲɛ ma kolon to tɛ kolonkalan to n'a ma ɲɛ ko Bube yɛrɛ minɛna ka ban Cɛmɔgɔ Sangare a ye ministre de la défense ya kɛ a kɛw kɛra k'ale to o ɲɛmɔgɔya la ye ko a bolo nɔgɔlen don nin ko la ko ye a bolo jolima Adama maaw ko tiɲɛ la ko olu tɛna se k'a ta k'a k'u ka ɲɛmɔgɔ ye o kun kɔnɔ sa u ye ɲɔgɔn dalasiw de kɛ sa ka yira k'a fɔ ko belebele in n'an ye nin ta ka nin k'an ka ɲɛmaa ye ni jamanakuntigi ɲini nana se n'o y'a sɔrɔ u ye tɛgɛda kɛ cɛ in kan dun a na kɛ malo ye Adama ma ko ye Mariamaca Jara ale min bɛ CNT kɔnɔ sa ale nana jɔyɔrɔ sɔrɔ ni dun y'a jateminɛ Adama ye parti jɛkulu ye jɛkulu min ni ale bɛ jɛkulu wɛrɛ kɔnɔ n'o ye parti politique jɛkulu min ni olu bɛ taa parti politique 60 bɔ ɲɔgɔn la ni olu kɛlen don ka an ka segin ka fɔ ko u sen da o kan k'o lagosi n'a bɛ fɔ o ma ko assise nationale n'u kɛlen don k'u sen da o kan Adama bɛ o la ni dun ye ko jateminɛ politikiw bɛ yen koyi Isufa CNT maaw o tɛ CNT maaw ni dengɔ ko ye Fasiri y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ ko CNT maa nana kɛ Adama ɲɛmaa ye ko o ni na kɛ fiɲɛbɔda ye walasa Adama na sen bɔ o jɛkulu ninnu na ko ye walasa Adama na fara an ka transition ale jukɔrɔmadonni kan Adama na fara CNT hakilinaw tali kan ko ye n'i y'a jateminɛ Mariamaca Jara kɛnɛ kɔni bɛ ale bolo sisan sa ale kɔni o kɛlen don ka ale de kunbɛn sisan ka Adama ɲɛmaaya k'o ta k'o d'ale ma Isufa Musa Kone ale de ye fasiri in kɛ ka bɔ la lettre du peuple ka bi bɔlen kɔnɔ Adama kɔrɔni o tɛ maa susu abada walayi Kebe Cɛmɔgɔ Cɛmɔgɔ Sangare Keba Sangare pole économique ni on ga fana tulu kelen kosɛbɛ t'ale wale kɛ ka bɔ sa kɛ ti defa yɛrɛ kosɛbɛ jamana y'a kɛ ka ɲa kosɛbɛ y'a kɛ ka ɲa Keba wallahi la jamana in b'a dɔ ye i bɛ lafiya i kɔ na nimisi wasa sɔrɔ kunkɔrɔta sɔrɔ an t'o malo kelen de kɔnɔ nin sa kɛ Keba Samake Isufa parce que di sɛbɛn n bɛ n bolo yɛlɛma nouvelle libération a ka bi bɔlen Keba fasili sɛbɛn ko fasili sɛbɛn b'a MT MT a ko an ka taa i kalo k'a fɔ PMI Mali la koyi Keba Samake a ko min ye Paris mutuel urbain du Mali n'an ko a ma PMI a ko a bɛ waati jan bɔ bi min ye i kalo k'a fɔ juillet kalo tile 25 san 2000 ani san 21 Keba n'u ye DG kura sɔrɔ DG min n'ale tɔgɔ ko Faseri Dumuya a ko ale nana maa min nɔ la k'o de ye Aluseni Ɲɔnɔ ye ale yɛrɛ ma mɛn kosɛbɛ ni ale ye i kalo k'a fɔ gouvernement sigilen sababu y'ale bila PMI kunna mai avril kalo tile 28 san 2000 ani san 21 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale fana bilala maa min nɔ la a ko de ye Vital Robert Diop ye ni gungun tun b'ale nɔfɛ ayiwa i kalo k'a fɔ Bubu Sise ko la Keba Samake a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye nin DG kura in ye n'o ye ɲɛmaaya kura ye n'ale tɔgɔ Faseri Dumuya Keba a ko ale na a ko mun de bɛ PMI kɔnɔ bi k'u de balɛ PMI k'u ka jɛ ko PMI Keba Faseri Dumuya ko a ko cogo di a ko min ye i kalo k'a fɔ Dumbuya ye n'ale DG kura ye a ko a nana yɔrɔ min na Keba o de conseil d'administration ka jamana ayiwa i kalo k'a fɔ PMI a baarakɛlaw ka taa se ɲɛmaayaso ma ka taa se wariko bunakun kan ni ka taa se ayiwa dɛmɛbagajɛkuluw ma ka bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn kan joona joona ko ye PMI ko in an ka ɲɛfɔ a bɛ cogo min na bi jamana kɔnɔ PMI ale jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ nafolo min bɛ sɔrɔ a da fɛ o nafolo ka ca wa a ko bɛ cogo min na a tɛ ka kɛ anw jimin sira ye koyi anw ye jɔnw ye gouvernement sigilen ta ma bilalen don ka taa Keba Samake o kosɔn a ye na joona joona an ka ɲɛfɔ koyi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ conseil d'administration extraordinaire a y'o bolo da joona joona a m'a bolo da mɔgɔ wɛrɛ kama koyi a bɛ maa min kunkolo kɔ o de ye Hamadu Mayiga ye
Amara Maiga n'ale ye ikalo ka fɔ DG adjoint Keriba Sumake a ko ni ale mɛnna woda in na yan wa a bɛ yurugu ni a galabɔgalamu minnu bɛ woda in kɔnɔ a bi caman dɔn a la koyi Keriba an ka fɛɛrɛ kɛ joona joona ale k'i mabɔ an na o to yen sa wa k'a kɛra ale kunkolo nɔfɛ ko ka kuntigi ka wada a kan da la Keriba Sumake a ko min ye ikalo ka fɔ ɲɛma ale ka kuma a ti sɔsɔ koyi min ye conseil d'administration extraordinaire ye joona joona bolo ɲɛsira ayiwa ɲɛma ka taabolo la koyi wa hakilinaw fana fana la joona joona a ko ma kɛ ko mɛn taa yɛrɛ ye Hame Mayiga e bonyana Keriba sɛbɛn ko bɔ ko bin koyi fo ka kɛ écrit yɛrɛ ye k'a sɛbɛn ka ci a yɛrɛ ma a ko e bɛnna i gɛnna dalila minnu na o de ye kalo ka fɔ fɛsɛfɛsɛliw la an bɛna a ye sa awa minnu n'a b'i kɔ yan awa nafolomugu minnu n'olu ayiwa ŋɔna n'olu bɛ min kɔnɔ an bɛna an bolo da bɛɛ kisɛ kan koyi a ko min ye Hame Mayiga ye Keriba a ma jaabi d'u ma fɔlɔ koyi a ko olu k'a dɔn k'a fɔ nin fana ye cɛba ye cɛba min ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a dalabilalen don Keriba ko a tɛna sigi ka lajɛ ten koyi tɔgɔ cɛ minnu n'u dala kan bɛ min na parce que les sɛbɛn ko ten a ko n'i y'a da k'a lajɛ Bengolo Masilen tabaw ka fanga kɔnɔ Keriba maa caman de bɛ bi u bɛ gɛn ayiwa gɛncogo tɛ dɔw la a ko olu ka dala k'a fɔ nin maa kofɔlen min ye n'o ye Hame Mayiga ye Keriba ko a na se ka bɔli kɛ koyi ni ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ka faamuya sɔrɔ a la a ko hali bi a ko a kuma a ma kana don a ɲira ka bɛn a ma a ko a y'a dɔn tigitigi k'a fɔ nin ye a ba waleya min wulilen Keriba o de ye i ka dɔn k'a fɔ k'u ka diɲɛ min wulilen filɛ a ko a tɛna se ka maa to koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ hali DG kura nalen Keriba n t'a fɔ n k'i t'a fɔ o to yen sa wa kosɛbɛ n t'a fɔ n k'i t'a fɔ awɔ kɛ a ko min ye Hame Mayiga ye Keriba n'ale ye DG adjoint ye Keriba kɔnɔ a fana ma kɔrɔlen don koyi kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a bɛna ayiwa wele bila kunnafonidilaw ma a ka hakilina ye min a ko la Keriba ni k'a ɲɛfɔ koyi u y'a t'a fɔ cogo min a fana b'u t'a fɔ affaire à suivre kosɛbɛ Basili an y'a sama ni ka bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli ye a k'i ta Isufa nin ye Bamaci jɛkulu dɔw ka wulikajɔ ye Isufa ka a yira fasoba in na ko olu ni Faransi bolo tɛ ɲɔgɔn bolo ko u tilara k'a yira k'a fɔ ko Isufa ko kuma min bɛ fɔ olu kan ko ani tiɲɛ bɔlen don ko n'o tɛ ko olu tɛ minɛn sɔrɔla Faransi bolo olu tɛ foyi sɔrɔla Faransi bolo u kalannen tɛ Faransi fɛ wa u ni Faransi tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ka sababuya kɛ Choguel Kokala Mayiga a kuma min kɛra jahadi wale tigilamɔgɔw kan nin kɛra ninnu ka jɛkulu ye sa minnu wulila k'u fara ɲɔgɔn kan Isufa ka wulikajɔ dɔ kɛ octobre kalo tile 17 tɛmɛnen u bɛ yɔrɔ min wele ko Sebabugu Sebabugu ale filɛ nin ye ale ni Jɛma cɛ ye kilo 150 bɔɲɔgɔn ko ye ka taa Nara yan fan fɛ Kulikoro mara la kɔni kɛrɛnkɛrɛnna ka taa Kayi sira kan Isufa nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati nin banbaganci jɛkulu ninnu u y'u fara ɲɔgɔn kan ko ye u tun bɛ taa fɔ mɔgɔ 100 damadɔ la nka Isufa o tun bɛ bolifɛn minnu na a bolifɛn tun ka ca koyi moto ni mobile ni fɛn wɛrɛw Isufa tun bɛ taa fɔ bolifɛn 100 bɔɲɔgɔnko la Isufa u ye wulikajɔ kɛ ka taa sira tigɛ tɛmɛbagaw la koyi k'a yira k'a fɔ ko min bɛ olu kun n'u kan cɛ u b'a fɛ k'o fɔ fasodenw ye ka sababu kɛ Choguel Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ jahadi wale tigilamɔgɔw kan olu kɔni ye jahadi wale tigilamɔgɔw ye nka olu b'u yɛrɛ ye u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ se ko la ko ye fɔ ko ban Isufa sira tigɛlen sa u y'a jateminɛ k'a fɔ ko mobili minnu bɛ sira kan n'olu lajɔlen don u bɛ t'i jɔ fo mobili bolifɛn 500 bɔɲɔgɔnko la maa ti taa kɔ maa ti taa ɲɛ ka sababu kɛ ko ye fɔ ko ban u n'u bolofɛnw n'u ye masibanfɛnw de b'u bolo marifa kunda bɔmu kunda a suguya ka ca mobili b'u bolo minnu sɛbɛkɔrɔla bɛnnen don ka tɛmɛ hali an ka golo masirilen tabagaw yɛrɛ ta kan u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u ye mɔgɔw lajɔ ka mɔgɔw ɲininka u ka dugutaga siraw la yala waleya dɔ bɛ u ni an ka golo masirilen tabaw cɛ wa Isufa marifatigi kɛlen k'i jɔ k'i ɲininka i dalakan na
ko maaw ka jaabi kɛra min ye ko ayi k'olu ni an ka golo masirilen tabaw ko o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la olu bɛ ka to ka dugutaga la o y'olu mago de ye ko n'o tɛ k'olu tɛ fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ Isufa ɲininkaliw o nana guwan an ka tɛmɛbagaw la tuma min na Isufa nin jahadilamɔgɔ ninnu u ye u ma kɔlɔlɔ kɔni lase u ma bilen u kɔni y'u kantigɛ da fɔ min ka di olu ye jamana in kɔnɔ u b'a kɛ olu filɛ nin ye kuliko Mbwana la yan haka ja maaw ɲɛ b'u la u ye maaw lajɔ olu kɔni tɛn'u ka baara ninnu dabila wa nkalon kana tigɛ ka da olu la i n'a fɔ Sogɛli Kokala y'a fɔ cogo min na ko dɔ bɛ olu ni Faransi cɛ olu kɔni bɛ u ka baara kɛ a kɛcogo la wa hali sini Isufa ko yɔrɔ min ka di olu ye jamana in kɔnɔ olu bɛ taa yen ka sababu kɛ u ka baara a la sabatilen don u fɛ cogo min na u n'u ni kan ko bɛ ɲɔgɔn na Isufa Fasiri ale ye BS Jaraka laselen ka bɔ Sentinelle ale ka bi bɔla Isufa o jamana dɛ ka taa sira tigɛ ko hakina la jamana ɲɛmaaw la kosɛbɛ ko f'olu ka Sogɛli Kokala ma ka jaabi k'a ye mun fɔ diɲɛmaa ye kosɛbɛ k'olu tɛ tiɲɛnikɛlaw ye jamana n'olu tɛ tiɲɛnikɛlaw ye mun y'an se nin yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la jamana yɛrɛ tilako 3 2 bɛɛ lajɛlen u bɛ tiɲɛni de bolo su ani tile maa wɛrɛ tɛ banbagaci wale maa olu don minnu y'u bolo bila papier la o minnu m'u bolo bila sɛbɛn na o nin bɛɛ de kɔ kelen kɔnɔ Keriba Babu ɲana indépendant an bɛ to a kɔnɔ o bɛ bɛn Fasiri di sɛbɛn Fasiri sɛbɛn ba Nasire Diop a ko ali bi Keriba min ye lakanabaliya ye a ɲɛ ɲɔlen don jamana kɔnɔ koyi an kana sigi k'an bolo fila da an sen kan k'a fɔ ko taa na Bamakɔ yan a ko fɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen Keriba hali sini k'i y'a mɛn i ma mɛn awa i ka dɔn k'a fɔ dɔ bɛ bɔnɛla ni la koyi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Mopti mara ye a ko a y'a sɔrɔ dasalu mana koyi da min n'o b'a yira k'a fɔ maa minnu n'u bɛ t'u ka ayiwa jagow la n'an k'u ma forɛn Keriba ka t'u ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamakulu bɛ kɛ ɲɔgɔn kan ni ka fali wotorow ta ka t'u ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jagomisɛnninw na dugumisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ Keriba a ko nin waleya a ko a kɛra i ka dɔn k'a fɔ kunun ngɔrɔn ko nin vendredi kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ jumadon tɛmɛnen a ko min ye fali wotoro ye Keriba a falen lɔgɔjɔmaw la Keriba ni k'i kunda ayiwa ka bɔ Timisa k'i kunda Tomiyanga Keriba n'ale bɛ Segu région fɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ min ye makofɔlen ninnu ye Keriba a maa minnu n'olu bɔra Bawule n'o fana bɛ i ka dɔn k'a fɔ fagala fɛ Keriba k'u kunda Jɛnɛ kan lɔgɔjɔ maaw don koyi Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jɛnɛ n'ale bɛ Mopti mara la Keriba ko ni maa ninnu a k'u sera i ka dɔn k'a fɔ fagala o ni fagala man jan kosɛbɛ koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ engin explosif n'o bɛ bɔnbɔn cɛjugu kofɔ dugu jikɔrɔ koyi Keriba o kɔrɔkɔtala u ka sɛlɛti kɔrɔ ni ka kɛ po Keriba a ko yɔrɔnin kelen maa 2 o bɔnɛla ni na ye a ko maa 2 min bɔnɛla ni la u y'a sɔrɔ dasalumala koyi ni maa 2 bɛ du kelen maa ye Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko makɔrɔba dɔ ani denmisɛn Keriba a 2 bɛ du kelen maa ye ninnu bɛɛ kɛra su ye yɔrɔnin kelen banabaatɔw Keriba k'olu sɛnsɛnsa awa ni k'u lase fagala ale dɔgɔtɔrɔso la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Fasiri di sɛbɛn ye a ko min ni yɔrɔ kofɔta ninnu ye Keriba an ma an la ka miiri lakana a bɛ sabati yen waati jumɛn Mopti wara fo ka taa se Segu ma Keriba hali bi jamana ɲɛmaaw Keriba k'u ka lajɛ koyi ka to min ye Bamakɔ kɔnɔna ye Keriba k'a kɛ komi lakana bɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a ko tiɲɛ t'a la koyi an ka fɔra ka ɲɔgɔn ɲɛ mun ni farini fu ye Keriba ka to ka jɛ k'i ɲɛ la ka sɔrɔ ayiwa i ɲɛ ma ko
ko kiriba ko le jamana in taabolo bi ko ye tiɲɛ tɛ fɔla jamanadenw ye rapport fɛn fɛn n'a bɛ kɛla kiriba samake a ko a ka kɛ tiɲɛ kan jamanadenw ka dɔn min bɛ yen la communication kiriba o ka kɛ jamanadenw ka dɔn min b'u ka jamana kɔnɔ a mana gɛlɛya cogo cogo a b'i kun i fɛ mais ka kɛ waati bɛɛ i n'a fɔ ayiwa foyi tɛ yen nin bɛ se ka kɛ nin bɛ se ka kɛ an t'a la bi ko assise nationale wa k'a bɛ se ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na kiriba tiɲɛ t'o la o kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw de la o kɔni a bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la tiɲɛ t'o la o kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ bi ko bɛ se ka kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walahi o tɛ tiɲɛ o tɛ se ka kɛ a bɛ kɛ yɔrɔ dɔw de la mais o fɔli fana bɛ mun de tiɲɛ a kan ka fɔ quoi ka fɔ bi jamana bɛ degun min kɔnɔ assise nationale min n'an bɛ k'a bolo da n'an b'a fɛ ale ka kɛ jamanaden bɛɛ taabolo bi kiriba a tɛ se ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na olu de ye nin ye o ka fɔ o ka dɔn a bɛ mun tiɲɛ a bɛ danaya de kurakura ni ɲɔgɔn cɛ kiriba Bazili de Zeman ko kumakuncɛ sa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ONU ye ale ka rapport kalo saba o kalo saba a b'a bɔ ka bin koyi a ko gɛlɛya belebele k'a bɛ région minnu na bi o de ye Kulukoro région ye Mopti région Gawo région ani Segu kiriba o bɛɛ ma sɔrɔ Bamakɔ la Kulukoro kɔnɔ o ye Bamakɔ ye kosɛbɛ kiriba gɛlɛya minnu b'o la bi a ko o gɛlɛya kiriba k'a bɛ se ka walankata dɛ a bɛ se ka walankata n'an ma lajɛ hakilina jɔlen na n'an ma lajɛ ɲɛjɛma jɔlen na an ka to ɲɔgɔn sama-sama la yan nɔ assise nationale deni assise nationale a tɔgɔ di refondation kiriba ala kana walankata ka s'a ma yan koyi ala kana walankata Bazili Nasiri Jɔb an y'a sama ne ka bɔ ne bana kɔnɔ a ka bi bɔlen kiriba waati na ka waati waati tɛnkula ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ta an n'a dan yan sa kosɛbɛ Isufa an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o di an limana damadɔw ma ka daminɛ an ka musokɔrɔba la Aja Sadio Traoré n'o ye Basa Jajo ye Madame Traoré Mayamugu projet la an b'a fɔ a ye ko ani sɔgɔma sanga ni waati Isufa a ka radio bɛ radio fréquence 3 la n'an y'ale fo an bɛ foli di Madame Mayiga Kadija Bangura ma ale filɛ nin ye Torokɔrɔbugu ka Amina Sidibe fo Mali kɔnɔ ani Faransi min ye Wulematu Si ye an ka musokɔrɔba don ale filɛ nin hippodrome na an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ kosɛbɛ ka foli k'o di Aissata Tamba Kulibali ma fondation Aissata Tamba Kulibali ale présidente don ale ka anniversaire kun ye kunun ye an b'a fɔ a ye ko joyeux anniversaire n'o bɔra yen sa an bɛ taa Malitel kɔnɔ ka Madame Jara Munesa Nyang k'ale sɛbɛkɔrɔ fo ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la fréquence 3 ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la kɔni Madame Jara Munesa Nyang ko ani sɔgɔma Isufa balabala foli ka tɛnku bɛɛ lajɛlen na maa o maa sɔgɔlen b'an na sɔgɔmada in na n yɛrɛ terikɛ ni mécanicien Vieux Sangare Kuyate n ka foli ba ye n ka foli bɛ a ka denbaya ye Lawudi denmisɛnw ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen balabala foli ka tɛnku garage kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ kɔrɔkɛ Seginɛ Fofana n bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya d'a ma fari man d'a la Seginɛ Ala ka lafiya d'a ma Dan Fogarty ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na Modibo Keita n ka foli ba ye Madame Keita Nɛnɛ Njayi ne yɛrɛ denmuso n ka foli ba ye kosɛbɛ balabala foli ka tɛnku limana bɛɛ lajɛlen na n ma ɲinɛ maa si kɔ min ye Adama Traoré DG Kulukoro n ka foli ba ye DG Keita n ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Kulukoro mara la ka foli di bɛɛ ma Kɛlɛba Samakɛ bi ta ye an b'a ɲɔngiri a kosɛbɛ bi sɔgɔmada in na micro juru Kɛriba Samakɛ Yusu Kone Yusufa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru a Traoré aw k'an bɛn sini inchallah bi ta an b'a bila